an b'a ɲini Asim n'a ka mɔgɔw fɛ k'i kɔfilɛ anw na k'i kɔfilɛ Kayi la Kayi sɛgɛnna dɛ k'i kɔfilɛ Kayi la Kayi sɛgɛnna dɛ anw bɛ baara in na yan nɔ an bɛ fini ko an bolo de la san karo 12 wagati t'a la a ye weekend fɛ an bɛ baara kɛ a ye dimanche baara an yɛrɛ de ko k'an t'o kɛ n'o tɛ n'an sɔnna o ma an b'o kɛ an bɛ fini ko an bolo de la kalo mana san anw ka bɔn sɔrɔli ye problème de ye a ye nin kalo in yɛrɛ la sisan safinɛji min bɛ kɛ ka tɛgɛ ko madari ka safinɛji o de b'an bolo an bɛ fini ko n'a ye an ka fini ko yɔrɔ an bɛ fini ko ka dulon juru min na kɛnɛ ma bin de kɛlen ka yen bɛɛ minɛ an y'a f'u ɲɛna ka dɛsɛ k'u kana ɲaman cɛ u kana bin jɛ finalement an bɛ fini ko an b'a dulon nɛgɛjuru la sokɔnɔ yan sokɔnɔna min fana don fiɲɛ tɛ don ventilo t'an bolo an ye ventilo bɔn kɛ san kelen an ye bɔn min sɛbɛn la an t'a da dɔn yɛrɛ a ka ca bɔn 5 ye san kelen an ma ventilo sɔrɔ o don de u nana ventilo ni kelen d'a ma o de filɛ o de bɛ finiw finfa o de bɛ anw finfa i yɛrɛ ɲɛ b'an kɛ cogo la an bɛ mɔgɔ minnu bɛ opérer opération finiw an b'olu de ko fini in fana fɛn sugu bɛɛ b'a la bo bɛ b'a la ɲɛgɛnɛ b'a la fɛn sugu bɛɛ jeli bɛ b'a la fɛn i yɛrɛ nana sɔrɔ a baara la sa ala ka teliya ka ciden i yɛrɛ nana n tun b'a lɔ k'aw bɛ na n ye ji min bɔ n tun t'a bɔ n tun b'a to i kana i k'i ɲɛ la ji kan anw b'o de kɔnɔ la yan nɔ an kɛnɛ an t'an ka hakɛ foyi kɔnɔ hali n'i bɛ mɔgɔ sara normal la a bɛ baara la yɔrɔ min na anw bɛ risque de la denw b'an bolo cɛw b'an bolo an bɛ se ka taa ni microbe ye ka taa bila an bara vraiment anw b'o baara de la anw tɔɔrɔlen don dɛ parce que an ka laɲini sabatilen tɛ a ye ji min n'an b'a ko ni ciyo in filɛ nin ye woromɛ in ciyo filɛ ji tɛ yɛlɛ yan an ye bɔn kɛ mɛ Kante yɛrɛ de nana yan ko ka mana siri ko ka usu ka mana kɛ ka siri ji tɛ yɛlɛ sato fɛ ni ciyo gansan pour que an ka se ka ji sɔrɔ ka fini ko an bɛ maɲumatɔ ko sugu bɛɛ de la nin baara in na vraiment gɛlɛya b'anw kan dɛ an bɛ fini ko an bolo de la an b'a ɲun k'a fɛnsɛn an bolo de la i yɛrɛ ɲɛ b'an na an bɛɛ kɛra banabagatɔ ye an si mankan ne ni nin ye lɔgɔkun kelen kɛ o dalen don ne fana bɛ lɔgɔkun kelen kɛ n dalen don an bɛ maɲumatɔ ko sugu bɛɛ de la yan ayi n'i banara pour que ayi ka fura sɔrɔ k'i yɛrɛ furakɛ o ye problème de ye donc anw b'o risque de kɔnɔna la i yɛrɛ ɲɛ bɛ a la ɲɛ bɛ finiw na ɲɛ b'an yɛrɛ i nana sɔrɔ an yɛrɛ b'a baara la i yɛrɛ ɲɛ b'a cogoya la o degun de kɔni bɛ anw kan a bɛɛ se ka fɔ quoi n bɛ kelen-kelenninw de ɲɛfɔ n bɛ fini ko yɔrɔ min kɔfɛ a porte wo a y'a lajɛ sa bɛ don a fɛ fɛn kuntaga ye olu kana de fagara yan est ce que kana kan ka ye hôpital kɔnɔ yan ka faga kɛnɛmamɔgɔw y'a gɛn de ka don n'a ye yan k'a faga sabu filɛ n baarakɛɲɔgɔn jɔlen filɛ a tɛ ban a kuma tɛ fɔ ka ban mɔgɔw yɛrɛ bɛ sa yan u bɛna fɔ an ye a y'aw kɔrɔsi dɛ an ye fɛn dɔ ye aw minnu bɛ yan nɔ kɛnɛmamɔgɔw tɛmɛtɔ koko kɔfɛ olu de b'a fɔ an ye k'u ye sa ye kɔfɛ k'an k'an kɔrɔsi tuma bɛɛ an yɛrɛ bɛ omo san safinɛ tɛ kanga ji tɛ kanga omo filɛ an yɛrɛ de bɛ nin san an yɛrɛ de bɛ nin san 120 an yɛrɛ pɔsi kɔnɔ wari la an yɛrɛ de b'a san o bɛɛ ye baara kanu de b'an na n'a kanu t'an na an b'a bila o an b'a kɛ fana mɔgɔ minnu bɛ opérer olu fana ni de gulonnen bɛ anw na donc baara dɔ bɛ yen n'Ala y'a kalifa i ma i ka baara kɛ i ni Ala cɛ o ka fisa i k'a fɔ k'e tɛ baara kɛ dɔw de lalen bɛ tabali sanfɛ a kan ka opérer a mago bɛ fini na est ce que n'anw ko k'anw tɛ baara kɛ 120 fɛn kun kɔrɔ o tigi ka sa o bɛ lakali cogo di santé baarakɛla n'i kɛra ye i kɛra finiko la i kɛra yɔrɔ fila la i kan ka ni de kisi i man ka kɛ sababu ye ka mɔgɔ bɔn n'a ni la belekan min bɛ ne bolo k'a ɲɛse transition ɲɛmɔgɔw ma u k'i filɛ anw u kɔ filɛ anw na n'i y'a mɛn ɲɛmɔgɔ kɔmɔgɔ de b'i la dɛ anw salen don dɛ anw t'an ka hakɛ si kɔnɔ anw bɛ fini k'an bolo de la an denw bɛ balo de la an cɛw bɛ balo la an bɛ maɲumatɔ ko la an bɛ so saraw la an bɛ courant saraw de la n'a fɔra k'anw bɛ maɲumatɔ ko la anw tɛ bila la an ka hakɛ kɔnɔ an b'a ɲini Asim n'a ka mɔgɔw fɛ u k'i kɔfilɛ anw na u k'i kɔfilɛ Kayi la Kayi sɛgɛnna dɛ Kayi sɛgɛnna an ye kɛlɛ kɛ ka fɛn bɛɛ kɛ ka ban an t'a lɔ fɛn fɛn de b'a kɔrɔ Ala de b'a ɲɛ lɔ wa a y'a ɲini Ala fɛ halisa Ala ka tiɲɛ dɛmɛ anw tɛ nkalon da mɔgɔ si la n'i y'a ye kuma fɛn fɛn fɔla an da la i b'a sɔrɔ prévu b'anw bolo ne yɛrɛ tun bɛ sigile ka lon min kɔnɔ bi ka lon min yɛrɛ kɔnɔ a kana ne sɔrɔ n ka so kɔnɔ o lon de tun ye bi n ka Ala deli Ala y'a jaabi n tun tɛ yaala ka taa fɔ mɔgɔ wɛrɛ n'aw ye n sɔrɔ n ka baarakɛyɔrɔ la min bɛ n kun ni kan cɛ n b'a fɔ parce que an bɛ baara kɛ ni minɛn minnu ye don o don n'a tɛ wuli olu yɛrɛ tɛ sɔrɔ an fɛ yen dɔgɔtɔrɔso baara gɛlɛyara a sera hakɛ la ni kɔsa in na tɛ an ka wulikajɔw kɛ minisiri yɛrɛ ka wuli ka n'an fɛ yen Kayi ka bɛɛ ka laɲini ka kɛ k'a fɔ ko ka directeur in wuli kabini minisiri bɛ yan minisiri taara bi an bɛna kalo 4 sɔrɔ taama minɛ sisi ma bɔ an ye lasigi fɛn fɛn kɛra laɲini y'o de ye
comme syndicat ka wuli k'a fɔ ko ka karisa bɔ a place la o tɛ syndicat baara ye an b'an ka droit ɲini an bɛ baarakɛlaw ka intérêt de dɔgɔtɔrɔso direction bɛ tagali mun kɛ tribunal ni pôle économique la o t'o kɛ baara la mais halisa o direction kelen de b'an kunna yan comptable tun bɛ yan o taara bi o ka passation ma se ka kɛ comptable wɛrɛ bilal'o nɔ la o bɛ ka baara kɛ o cogoya la donc an bɛ ka bin siɲɛ ka kɛ bɔgɔ kan biki pour que ka biki sɔrɔ an ye kalo kɛ yan hali biki tɛ se ka di mɔgɔ ma dɔgɔtɔrɔso bi kabini nin kalo in jɔra safinɛ ma di mɔgɔ ma ka dɔgɔtɔrɔso ko bi ye octobre kalo tile 18 safinɛ ma di dɔgɔtɔrɔ ma manœuvre ma ka dɔgɔtɔrɔso sosi ko yan an bɛ furakɛli kɛ ko jɛya de bɛ mɔgɔw ka kɛnɛya sabati bi an ka kɛnɛya an ɲɛ tɛ sabati cogo t'a la an bɛ baara kɛ cogo min na ka kɔrɔ n'o ye ka dɔ bɛ joli di ka di dɔ ma o yɛrɛ bi o tɛ yen n'i ka mɔgɔ banala bi ko a mago bɛ joli la i bɛna ni mɔgɔ de ye bi o tigi joli n'a tigi joli ka kɛ kelen pour que joli bɛ kɛ o tigilamɔgɔ la o dɔgɔtɔrɔso laboratoire a bɛ dɔgɔkun 2 bɔ bi fɛn min yɛrɛ ye jolita ɲɛnama ye hali mun ye vidali simple ye o tɛ se ka kɛ dɔgɔtɔrɔso in kɔnɔ joli ka hakɛ lajɛ taux d'hémoglobine bi a tɛ se ka kɛ dɔgɔtɔrɔso in na numération kuma t'o la donc dɔgɔtɔrɔso in tɛ se ka baara kɛ teliya la foyi la tuguni ko scanner nana scanner sanna depuis 2018 a so jɔra minɛn bɛɛ nana scanner b'an bolo wariw sarala yanni a ko ka kɛ kuma caman fɔra mais a baara nana daminɛ an nana mun kɔlɔsi tuguni logiciel t'an ta ye donc logiciel ma libéré logiciel temporaire de dira an ma baara bɛ kɛ ni subahana mansin min ye application dɔ de b'a la mun b'a to n'i bɛ se ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ n'i ye ja ta o application in minnu y'a feere olu ko ko o m'o labila donc minɛn b'an bolo mais an tɛ se ka an sagona baara kɛ n'a ye hali sini an bɛ banabaatɔw bɔ yan ka taa INPS la ka taa scanner kɛ appareil jɔlen b'an bolo yan a sanna jamana ka wari la u tɛ ka baara kɛ EcoCare b'o la Fibro b'o la eco radio mammographie dira an ma yan hali ka wuli dɔrɔn ka taa ta ka na don yan an ka direction dɛsɛra yan ni anw san 4 blousi kelen an b'o kɛlɛ de la depuis mois de juillet gouverneur yɛrɛ ye accord signé ko ka blousi kelen dɔrɔn ɲini ka di dɔgɔtɔrɔ ma o blousi ko o ma se ka ɲɛnabɔ dɔ dira dɔ ma a ma di dɔ ma dɔw ta bɔra la dɔw ta ma kɛ blousi kelen san 4 bi dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ labaloli kɛra problème ye papier tɛ sɔrɔ biki tɛ sɔrɔ safinɛ tɛ sɔrɔ fini tɛ sɔrɔ ka di dɔgɔtɔrɔw ma donc an kɔni an bɛ mun ɲini bi jamana ka gɛlɛn dɛ mais an b'a fɔ k'a fɔ an ka dɔgɔtɔrɔso ka gɛlɛn ni jamana in ye bi caman b'a kalama bon dɔw b'an dɛmɛ la dɔɔni dɔɔni mais halisa an b'a fɔ mɔgɔw k'an dɛmɛ parce que banabaatɔw de bɛ lamɛn ka tɛmɛ anw kan ni banabaatɔw bɔra bi ka kuma dɔ fɔ a bɛ lamɛn sinon banabaatɔw bɛ yan n'u ɲininka dɔrɔn a bɛ taa ɲɛgɛn jumɛn na dɔw bɛ yen nɔ u bɛ na yan u bɛ tila ka mobili de ta ka taa dugu kɔnɔ ka taa u yɛrɛ lafiya ka sɔrɔ ka na donc dɔgɔtɔrɔso bi banabaatɔw tɛ lafiyalen tɛ yɔrɔ mɔgɔ min ma sigiyɔrɔ sɔrɔ ka ɲɛ i ma dayɔrɔ sɔrɔ ka ɲɛ dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ minɛn t'a bolo ka baara kɛ o banabaatɔ kɔni n'ala de bɛ kɛnɛya kɛ dɔgɔtɔrɔ kɔni b'a seko kɛ mais fɛn o fɛn bɛ bɔ a kɔnɔ an b'a ɲini banabaatɔw fɛ u ka yafa anw ma anw seko tɛ nin tɛ anw ka laɲini ye parce que anw yɛrɛ tɛ condition na mun bɛ se k'an to k'an b'a olu bila condition na mais ni jama farala an kan a dɔ la malikura ko bɛ sen na an b'a fɔ malikura a tɛ taa kɛnɛya kɔ dɛ donc an ka yan kɛnɛya tɛ yen dɛ kɛnɛya tɛ yen wa an bɛ bɛɛ bɛ danger la ka yan. Fuseni Daw gɛlɛyaba ye administration gɛlɛya ye administration ni baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya ka bon kosɛbɛ n'an y'a jateminɛ bi an yɛrɛ bɔra ka yaala sisan an yɛrɛ ye service ye ayiwa mɔgɔ ko to hôpital la ayiwa on peut dire que minɛn ko fana to hôpital la parce que minɛn façon bɛɛ bɛ anw bolo yan scanner b'an bolo yan o tɛ ka baara kɛ kosɛbɛ ayiwa mammographe n'o ye musow ka sin bɛ layɛ mun na o bɛ an fɛ o fana tɛ ka baara kɛ EcoCare o b'an bolo yan o tɛ ka baara kɛ donc médecin spécialisé mun b'anw fɛ médecine yɛrɛ la o médecin 12 ye mais dayɔrɔ tɛ olu bolo olu bɛ banabaatɔ lada lit 16 dɔrɔn de sanfɛ donc hali dayɔrɔ tɛ olu bolo pour que o bɛ se ka banabaatɔ lada donc hôpital gɛlɛya tɛ se ka fɔ ka ban hôpital bɛ ambulance ta bi ka taa banabaatɔ bila INPS la ka scanner kɛ u bɛ ambulance bila bi ka mɔgɔ ta a bɛ taa dialyse kɛ dugu kɔnɔ clinique la ayiwa nous on s'est posé la question a ko bɛ gɛlɛya dɔɔni ne yɛlɛma ma don hôpital ko la ka d'a kan hôpital bilama la gestion est un peu compliquée
juru mun bɛ hôpital la bi a tɛ se ka fɔ ka ban hôpital juru hali on peut pas dire le nombre juru cayara kojugu hôpital la juru cayara kojugu hôpital la Kazaki ye fini chirurgien bɛ fini mun don ka opération kɛ o cas b'anw fɛ yan dari an yɛrɛ waati jan kɛ opération yɛrɛ tɛ se ka kɛ parce que a tɛ anw bolo n'i y'a sɛbɛn banabaatɔ dɔw kun u tɛ se ka san donc o de kama an bɛ tile dɔw bila an tɛ opération kɛ an bɛ urgence dɔrɔn de ta mais k'a fɔ ko n ye maladie programmée ka na opération kɛ bloc la i t'o sɔrɔ parce que fini t'i bolo ka opération kɛ bloc yɛrɛ état yɛrɛ bɛ cogo min na bi a tɛ mɔgɔ permet k'ale opération kɛ parce que on a besoin de la climatisation o de ye sumaya ye sumaya kan ka kɛ bloc la clim tɛ bloc kɔnɔ ayiwa soso mun yɛrɛ bɛ bloc kɔnɔ bi o tɛ yɛrɛ mɔgɔ permet ka opération kɛ hali ka na ni soso fagalan ka soso faga ka bɔ bloc la hôpital tɛ se la k'o kɛ o bɛ cogo min na salle d'accouchement m'o cogoya kelen na partout où mɔgɔ bɛ baara kɛ joli la jiginnikɛyɔrɔ b'o la opération kɛyɔrɔ b'o la soso de ka ca nɔgɔ ka ca ayiwa dimɔgɔw ka ca donc pour que i ka se ka soso gɛn ka dimɔgɔ gɛn f'i ka na ni furaw ye mais an tɛ ka o fura de sɔrɔ an ka nin yɔrɔ la pour que mɔgɔw bɛ se ka lafiya au même moment salle d'accouchement kelen fana clim kelen de bɛ marché la bi n'o jɔra ça veut dire que mɔgɔ tɛna se ka jigin anw fɛ yan o ka gɛlɛn e yɛrɛ y'a ye so de cilen don sanfɛ ji bɛ suru salle kelen salle fila fo salle saba kɔnɔ ji bɛ suru muso dalen kan chaque fois san nana ji bɛ suru muso nin dalen kan tabali minnu bɛ yan delila ka fɔ tabali nin si tɛ yen bi k'a fɔ ko tabali muso bɛ se ka jigin a kan normalement pour que i ka se ka muso jigin a kan f'i ka se ka mɔgɔ de sɔrɔ sisan o ka jɔ tabali ninnu kɛrɛfɛ muso kana bin donc o tabali tɛ anw bolo bi k'a fɔ ko voilà une table confortable la muso bɛ se ka jigin a kan ni hɛrɛ o tɛ anw fɛ yan donc nous on a un sérieux problème de gestion et très compliqué de l'hôpital officiel la li caman bɛ i bɛ biriki don liw kɔrɔ pour que banabaatɔ ka dali kan sisan i bɛ biriki don a kɔrɔ i bɛ kabakuru don a kɔrɔ i bɛ papier don a kɔrɔ i bɛ kalaw don a kɔrɔ pour que mɔgɔw bɛ se ka da e yɛrɛ y'a ye ani anw yɛrɛ fɛ an bɛ yala la k'a lajɛ li saba li naani an bɛ biriki dɔ don o kɔrɔ banabaatɔ da kan donc a ko gɛlɛyalen don audit demandé o ka na parce que la gestion est un peu catastrophique à l'hôpital gestion gɛlɛyalen don hôpital la entre les directeurs et son comptable le comptable qui est parti à Bamako a taara sur mutation sans faire la passation kura nana ka baara daminɛ sans passation donc hôpital bilama a ka gɛlɛn an bɛ yɔrɔ min na bi